Ansigimbe akwa jabaranu nyafe ka keni ni kumanye Sariya Blon ka Cherifla television sola ame awfo aw mana ke yoro ni wati jamana kono ani jamana koka anga foli ani wala nyano be aw bela jene jam kan akanuna sanga ani wati wala sa aw ka se ka jamana baraka chogo do fakata se kritika so ka baroma sarabe boli jamana kono chogo jumana anga hake jumambe an joro jumambe nango mako droit et devoir ka soko do jam kan kele Sariya Blon Cherifla jabara soka bi anarane hakina mi ni anake sababu bi ka anchamambo fili kono ka anya da yele kusebe anga sega famia soro okono wakina o de chenko bi jamana ngono amado ka fo minye chenko jamana ngono bi akeme kunwe akeme gelai balmo ni nyogonche sinyu ni nyogonche gwawere ni nyogonche chen abi kla sera jumon fe chen yere be nana chogo jumon konana ayin chibla mami ni ay on de makabe jamukan sigiri anga aradio sola la vague histoire fakana se bima ni oye monsieur Koke Koulibaly président du tribunal de grande instance de Kulukoro anale ame nyogon fe bi abi fomi ma ko jugement d'hérédité ni oye chemina na chomuna kaseka nyefolika anyana o belajinen kono bi angarziga dona alela ka amblasara ni aknanka le thème du jour la procédure judiciaire de la succession au Mali ode yanga bi haklinay wala sa kaseka afamia onwana bamanangan jelena bamananche mbado bi korole ayake chomi bita out na fo ni ko ina fama ro badoko ame bili kabo anga jabaro nyefe bi kuma ndali malaka fo ya soro ayen famia chama soro ni haklinay konona no ye anga sujet la procédure judiciaire de la succession au Mali. Voilà, monsieur le président Amifo. Bon, merci bien. Kason kana plateau ka wala saka saka na ni hakina wala anyi jamana dem bradine ka seki ta famia soro akono Amifo ola. Okay, foli fana ba wuru ya parce que afana bi bara minga ni fana bi jamana dun la dun ya uka hake oka donc ne jamana din la dun aka hake ka aka chala fe fenchama chama binino abi bo ofli konnana e aka chala fa abi ke faso du nyumai donc avec un bara minke ni fana ye demene ka si jamana re fana mo ni fana bi jamana di sisi donc afana bi fo ajara to na ya ngule pma amina ka adema ka bara la parce que ni ko ne fait faso joli bara do do ajara nye monsieur le président ka bo Kulukoro kana an fe no jango ni kanenka ambi fo ola sanga ani wati kabi jamkan damana na domina an radio sola e andeme ni hakna wi akono wulka jo chaman kera wala saka jamana don bo fen jaman kalama amin saki gifo dala sona amina jamkan nama saka bambi ame fereke wala sa hakna wara munu me faraninga anga saka belaje ne wala amba ka blala ndala sona wala mtala. Merci beaucoup monsieur le président. Ola amba faka min do jona ni kono an sigira ka bi minye Sariya ka kumaye Cherifla kono la procédure judiciaire de la succession au Mali. Amedom na ko bi na fara ko tien ale re jume. OK, donc sonika ndado ika yenyi ngali re minke. Yipman photo kana ko Cherifla bi Cherifla tabulo sera konnana tribunal fanfala la quoi avec tout côté quoi que anga bare modika bon maintenant effectivement son anga ndado la yera mi fo tien mu bon tien e fami fengelem dakuna kele no lo ou bien fla e mo mi mbana na atena antena ka fento ako aka fembe yelema akomo ka bulu ka tuwa dumena o de tien fem nturako ka o lateme mkom nturako no ya abalmo ye no ya dunye o latemolumo o de tien maintenant tien a procédure ni absaka ke namata tribunal la Sariya janoye ni abenana ka fo aya anga mo de bana andia kasane kasa de ba tienta na awu benana ngonte abadla ngonte anna matribunal kokoyo donc ana okera lada anga dugu sigi togo lada ye walma ni akera silamia tabulo walma tasara waro Sariya janoye ni kele tala fi bengera ka ko chenga clause saraga Sariya janoye maintenant ni ama bende
ne gɛlɛya nana don an ni ɲɔgɔn cɛ bon maintenant e ko a ka kɛ tan a mɔgɔ 4 ba mɔgɔ 5 bɛ a mɔgɔ 2 aw de kan ka tiɲɛ ta a ma bɛn dɔgɔ ko aya ne bɛ fɛ a ka tila silamɛw ta sanfɛ dɔgɔ ko ne bɛ tila a ka kɛ tɔ a ka dilan tubabu sariya kan ou bien dɔgɔ ko ne bɛ fɛ a ka tila bamanan laada kan bon maintenant fɛn min don mɔgɔ si kelen ta tɛ parce que fɛn min tora bamanantɔ kɔ aw de a jɛ de don a ma yira mɔgɔ si la k'a fɔ ko nin y'i ta ye fɔlɔ maintenant ne tiɲɛ tilala de bɛɛ ta bɛ yɛlɛ la k'a fɔ nin ye ta ye nin ye ta ye nin ye ta ye maintenant tilali in ka sisan n'an ma bɛn o de la aya komi a bɛ fɔ ko mɔgɔ t'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye donc a bɛ wuli a bɛ se faamaw de ma donc faama min yiralen bɛ k'a fɔ ko olu bɛ se ka baara kɛ o ye tribunal de ye donc a bɛ se mais n'i ladɔnniya sɔnni ka se kɛ yen nɔ fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ ta jɛni bɛ tiɲɛ ta parce que o fana ye fɛnba dɔ de y'a ko la fɔlɔ jɛni bɛ tiɲɛ ta bamatɔ mɔgɔ min banna jɛni b'a ka tiɲɛ ta donc tribunal yen yɔrɔ la fɔlɔ caman bɛ yen nɔ hali ni i ye fonctionnaire ni ou bien u ka wariw ni hali ni tɛ fonctionnaire n'i ka wariw ni bɛ banque ni fɛn ninnu na sisan pour que i ka se ka sɔrɔ fo i ka taa ni papier dɔ de ye min b'a yira k'a fɔ banque la ou bien min b'a yira k'a fɔ d'un service dɔ k'a fɔ ko a bɛ droit dɔ kan ka di bamatɔ kɔmɔgɔw ma fo i ka taa ni papier dɔ de ye min b'a yira k'a fɔ ko e sen bɛ tiɲɛ o papier o bɛ wele ko jugement d'irrégularité o de b'a to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o bɛ wuli o bɛ taa tribunal la ka taa o papier ɲini mais o papier yɛrɛ a bɛ ɲini cogoya jumɛn na a bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn la monsieur le président u mago bɛ papier jumɛn u mago bɛ ka fɛn jumɛn ka laɲini jumɛn fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka papier sɔrɔ bon je crois que anw tribunal la mɔgɔ caman bɛ taa kuma caman u bɛ taa ɲininka aya ne kɔni nana ne bɛ fɛ ka n ka karisa banna an bɛ fɛ ka tiɲɛ ta papier sɔrɔ an bɛ mun ni mun de ɲini donc sɛbɛn minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan voilà sɛbɛn mun kan papier mun kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka sɔrɔ sariya ko n'a an ka misaliya n'a sɔrɔ cɛ don a yɛrɛ banna papier min bɛ yen n'a b'o wele ko certificat de décès o de i b'o ɲini fɔlɔ o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ y'o dilan k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ b'o dilan k'a tigi banna o banni papier i bɛ taa n'o ye mairie la mairie bɛ sɔrɔ ka certificat de dilan o la fɔlɔ maintenant n'o o dilanla sisan ka d'i ma aya n'a y'a sɔrɔ banbatɔ a furulen don muso kelen b'a bolo muso 2 b'a bolo mais fɔ furu min ka kɛ mairie la i bɛ taa n'a ka papier de mariage muso ka papier de mariage ani cɛ ka min banna o ka papier de mariage n y'a fɔ n ka kuma dan an ka misaliya ta ne cɛ de banna donc muso bɛ taa u bɛ sɔrɔ ka taa a bɛ taa ni papier a ka papier de mariage ye mairie la ka papier dɔ bɛ yen u b'a wele ko certificat d'individualité min b'a yira k'a fɔ ale bɛ balo la o de ye certificat d'individualité ye n furulen bɛ karisa ma wa n bɛ balo la donc mairie b'o dilan o bɛ d'a ma n'a y'a sɔrɔ denw fana bɛ yen nɔ fana bɛ taa ni denw bɛɛ ka papier u ka wolosɛbɛn denw bɛɛ ka wolosɛbɛn fana bɛ taa donc o fana bɛ fɛn dɔ dilan n'a y'a sɔrɔ den tan b'a tigi bolo t'a sɔrɔ wolosɛbɛn tan o de bɛ taa mairie fana u bɛ papier dilan k'a fɔ ko certificat de vie collectif k'a fɔ ko den hakɛ min b'a bolo u ka papier filɛ o denw bɛɛ bɛ balo la o papier o bɛ da musow ta o bɛ da musow ta kan n'a y'a sɔrɔ ko banbatɔ fa bɛ yen ou bien a ba fana bɛ yen nɔ o fana a fana kan ka yira k'a fɔ ko o bɛ balo la mairie fana b'a sɛbɛn cɛ k'a fɔ ko bɛ balo la o ka certificat de vie individuelle fana o bɛ dilan maintenant n'o papier bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan ni ba ni fa bɛɛ bɛ balo la o 2 bɛɛ ta bɛ fara a kan monsieur le président o bɛɛ bɛ fara a kan n'o o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan comme ça o bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ bɛ yen u bɛ demande kɛ u bɛ papier ci tribunal la k'a fɔ ko aya karisa an ka karisa banna nin don in an bɛ fɛ k'a ka jugement an bɛ fɛ k'a ka tiɲɛ ta papier dilan tribunal bɛ don dɔ f'u ye k'u kana ko kiiri bɛ kɛ o don parce que a bɛ kɛ kiiri de ye maintenant ni papier in bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ papier in fara ɲɔgɔn kan demande da kan ka na tribunal la don bɛ f'u ɲɛna maintenant don bɛ f'u ɲɛna diyagoya min bɛ demande min bɛ laɲini kɛ papier in don n'ale sen bɛ tiɲɛ na kuma wɛrɛ t'a la mais n'ale sen tɛ tiɲɛ ta baw la fiyewu fo mɔgɔ wɛrɛ gansan de bɛ na fo tiɲɛ ta baw ka mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛ ta olu ka papier yamaruya papier la n'a bɛ wele ko procuration a ka n'u nɔ na
sona k'a fɔ ni ye banbatɔ kɔrɔkɛ ou bien ni ye banbatɔ teri ye k'a fɔ k'i bɛ se ka na papier ɲini k'a sɔrɔ ko tiɲɛta baw ma minnu bɛ tiɲɛ ta k'olu ma yamaruya d'i ma i ka na kɛ n'i nana tribunal tɛ sɔn f'u ka yamaruya papier d'i ma n'an b'o wele ko procuration i bɛ se ka na mais ni sen bɛ tiɲɛ na procuration wajibi an t'o kan o ye fɔlɔ ye filanan ye min n'i fana bɛ n'a don i bɛ na ni seere fila ye seere fila minnu si au moins bɛ san 18 bɔ i bɛ na ni seere fila ye minnu bɛ banbatɔ dɔn u b'a ka denbaya dɔn mais hali n'u ma kɛ a ka dukɔnɔmɔgɔ ye hali n'u ma kɛ a ka dukɔnɔmɔgɔ ye mais u kɔni ka banbatɔ dɔn u k'a ka du dɔn parce que u bɛna ɲininka de banbatɔ ka lahalayaw la parce que min bɛna ɲininka a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka nkalon tigɛ a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ a tɛ fɛ k'o bɔ kɛnɛ kan donc a bɛna kuma min fɔ tribunal b'a diyagoya k'a fɔ ko mɔgɔ a kana ni seere dɔ ye minnu b'a yira a kana kuma ninnu sɛbɛntiya a ye kuma minnu fɔ tiɲɛ don donc min nana ka na demande don n'ale ɲininkara ale ɲininkalen kɔfɛ o b'a sɔrɔ seere ninnu bɛɛ bilalen bɛ kɔfɛ u tɛ don bureau kɔnɔna na maintenant kɔfɛ seere bɛ wele kelen u tɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛna u bɛ wele kelen kelen aya ɲininkali bɛ k'u la karisa ni nana ka na karisa ka banni papier tiɲɛta papier ɲini e b'a dɔn wa ni k'i b'a dɔn aya a banna waati jumɛn a banna yɔrɔ jumɛn f'i ko i ka se k'o fɔ a bɛ ban waati min na a kun ye furu kɛ wa est ce que furu in kɛra mairie la muso joli b'a bolo f'i ka se k'olu fɔ parce que e de ye seere ye parce que e de ye seere ye aya a bɛ ban waati min na est ce que fa bɛ yen ou bien est ce que ba tun bɛ yen f'i ka fɔ a bɛ ban waati min na est ce que denw tun b'a bolo den joli tun b'a bolo u tɔgɔ f'i ka se k'o bɛɛ de fɔ o kɔrɔ e b'a dɔn donc o kɔrɔ ye k'a fɔ banbatɔ e bɛ banbatɔ dɔn i b'a ka denbaya dɔn maintenant ni seerew bɛɛ y'o fɔ k'a fɔ n'o bɛɛ kɛra kelen ye o tuma tribunal bɛ sɔn ka yamaruya di k'a fɔ papier bɔ k'a fɔ ko an bɛ don min na fɔ bi karisa tiɲɛtaba minnu dɔnnen bɛ olu tɔgɔ filɛ nin ye a b'u sɔn k'u tɔgɔ fɔ i n'a fɔ an b'a fɔ ka plus latigɛ ko an bɛ don min na fɔ bi karisa tiɲɛtaba minnu dɔnnen don olu ye nin ye a b'o tɔgɔ fɔ réserve bɛ k'a kɔnɔ voilà parce que tɔ bɛ to kɔfɛ parce que an b'a ye dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ban t'a sɔrɔ u ye den dɔ sɔrɔ kɛnɛmana na ka papier ni fɛnw k'a la yɛrɛ bon denbaya t'a kalama donc u bɛ na denbaya bɛ wuli ka na tiɲɛta papier ɲini a bɛ d'u ma mais kɔfɛ olu mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ ka na kɛ kɔfɛ k'a fɔ ne fa fana tun ye karisa ye donc o de y'a to tribunal bɛ tɔ to n'o nana sɛgɛsɛgɛ nana kɛ k'a fɔ ko k'a ye k'a fɔ piripiri la k'a fɔ ko karisa a den don o fana tɔgɔ bɛ fara o dawulo bɛɛ sɔrɔla n'o bɛɛ sɔrɔla a fana tɔgɔ bɛ fara tiɲɛtabaw kan o de ye réserve in bila kun ye o de ye voilà o de y'a bila kun o de ye an b'an tɔ to kɔfɛ k'a fɔ ko karisa tiɲɛtaba min dɔnnen bɛ bi an bɛ don na fɔ bi o de ye ni karisa ye maintenant n'o papier bɛɛ sɔrɔla sa o fana mɔgɔ minnu kan ka tiɲɛ ta o dɔnna monsieur le président an ye ninnu faamu donc tiɲɛtabagaw bɛɛ lajɛlen dɔnna an b'a fɛ kuma in i y'a walawala cogo min na bamanankan jɛlen na an ka taa ni a tɔ o cogo la a dun bɛ dɔ wele ko masse successoriale donc tiɲɛtabaga bɛɛ dɔnna mais tiɲɛ yɛrɛ ka se k'o dɔn fana aw bɛ baara jumɛn k'o la wulikajɔ jumɛn kɛ bon wulika n y'a f'i ye cogoya min na n ka kuma daminɛ na ni mɔgɔ banna dɔw bɛ fɛn bugi olu bolo mais dɔw bɛ fɛn t'olu bolo bon mankan in bɛɛ na fɛn bɛ minnu bɛ fɛn t'u kɔfɛ mankan in bɛɛ bɛ nɔfɛ mais a mankan a caman bɛ yen ni a bɛnna n'a y'olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu kan ka tiɲɛ ta ne tribunal y'olu yira k'a fɔ ko karisa de bɛ se ka tiɲɛ ta n'a a bɛnna na a bɛ taa a b'a dilan ɲɔgɔn cɛ so yen nɔ problème foyi t'a la tribunal tɛ jagoya si kɛ mɔgɔ kan k'i kana tribunal la jagoya la mais n'a ma bɛn na aya dɔ ko an ka tila silamɛya sira kan dɔ ko an ka tila bamanan sira kan ou bien dɔ ko an ka tila a dilan tubabu sariya sira kan yɔrɔ kɔni o saba bɛɛ tɛna se ka kɛ o jagoya don sisan mankan bɛna don a ɲɔgɔn cɛ bon n'o mankan don a ɲɔgɔn cɛ bon ni min ma jɛn n'a ye o bɛ se ka na tribunal la sisan k'a fɔ tribunal la k'a fɔ aya
angoni amasaka banan nonche donc ne ba ko ne na yu la ina fe akanga tientla donc a jagoya opna a charla mabna yoro la c'est ça maintenant pour que tribunal ko ke ni na la yin ke papier bi di mo ikata di tomo tienta ba tomo beka wole beka la men ne be wole na ne bella mena aya ngali fana bi ke sekeselu bi ke ka don bamato abi bandum na mutura ko sutura ko wari tora ko banki la wa bakamba ko wa en tout cas furuba ko wa en tout cas o di bebe nyeni ko do pan bolo sekeseke garaka bolo do bek saka watimna opnatina o de wole ko mastic sosoral o de tien rere mi tla o non o de wole ko maxix sosoral. Monsieur le Président, mais ni bela jenen kono sisa ni tien do tora ko mi mado ni recherche ou be enquête ou be menela mais tien wero be munu mado ni oro dona ni kofe yala oro faraka chobudme na dona abe a fengele no na abena na nonche problème tala aba claw min nira kofe sisa absaka na bena na absaka tla nonche mais na be makala absaka na abora sara ko min fe abi no sara kile ni tafana e nyimbara ka fo tukam na ti mal fana be sekesele ke ka na dona ka fo ko o fenye bamba to tadi tientalo donelu maintenant abi sora ka yamara de ka fo ko ni fana sembe tiena maintenant abi yamara de ka fo ko akatla. Monsieur le Président jaranye ko sebe ndalima la bi ni filiba do ye ambora adiga kono bi min ye tien klali ko toujours nantura kono anga yor fan jamambe ni korole ni dutigi misalla ni dutigi de bana deumba ko walma dogo ba ko donc minga koroni be fayanva abebi to bolo de ba bejere mais e bolo bi ni antora o cadre kelen ko nana est-ce que abna ni gelay walma fo cenga kla jango yalla monsieur le président bon tien tlalite jagwe en tout cas ni gafou kala maye ka foko jagwalo mais ibora ka pama mi fo en fait c'est tout mal la bamana la d'accord te tien tlali ni taso ne fa bana fen benino a bebe bla na so fa droke benino muso denwo a bolo fen wo baby do demo o de ba nyana bo be o de bi hagil to la be aya ni fa ere fentene no ni fa droke te ibta soro dinga folo bolo fen baby do demo o yanga bamana la d'accord mais hali bi obe mais ntesla mataron mais ngod mbadon slama be tien tafana fo to shara fana ni ambo o shara bato o fana bi tien tafana fo mais ni jatimna rek bi anga lada korono te tien tla ani slama shara tafana an to shara ni ni be jatimna comme nous me kala bi abi saka mo son hagilla o hagilla muye o e ka tien tla o ni hagilla da o e ka tien tla parce que amaye anga kiriblon kon nana bi gela chamamba akonnana na tien matla mi meselata ne fa bana fa bi banwati mina ka aka demuso flato ko ka dinga sabatu aya o ka fo aya dinga numbe sokonnana mais demuso bi furu o ta kenama na so kulwal do 6 ans o sakata furu do sakata furu ketama do sakata furu konatema Mohamed Keta bien voilà donc pour l'entala donc o sakata furu bon nous tara furu e ta so aw mun bora bakelina aw mun yifakele ta so hina bisaka yola timi saka yala ka fo ni ya en faso aw mun lan so bi kono ante soy anta fir antatla donc dans ce cas on va tuer mais janate redo aw fana bi korodo afana ta saade na la ke domina ka foko aw fana chité aya atob na to aw dun ana bala muso dun
balamuso den ko nya foto do keta e do konate ani awru dem balamake mun de no le kulubali ita soro olu di na la chain olu chain na go olu de la sesa parce que balamuso dem do soro la balamuso parce que balamuso de abi do soro abafe ama e ba mako iba yoro do a nyagamina mado la ira ta yu tar ka furu ba abonyo na choka bina tellement ka bi nyagami ita soro olu fana den fana aya balamuso fana abisa ka denga soro abisa ka demuso soro o demuso fana abisa ka ta furu yoro wala ina fo denga fana abisa ka denga donc finalement ko yimin na gele a doro na boro bi tia souvent mo tara bo boro bala choka na bo abato la doro ta so denga munun tora sokonna na no le don soro ulu dom to sokonna na no maningele baye kuna te do ni joka voko ale se me tiana ko ka yoro infere opana ibaye problème bari mina do yoro ntlal ko la do yibi doru kuna te uben keta obuni daro nga chena muna a chamambere do bitaka ta papier langlon lere ka ise ka do se mo chena lere anyo ambo be bon sona kana se obemo ka balema ni fonte bon na abise katla akatla bon e mo mbe ne ti fe na la sekiye ka fo ke eti fe ifaso ka ta ifaso ka fere e mi fe ka yira idona mi fe ka yira modona ka fo nindi ye kulballa ou bien nindi ye ketala ni mi fe ko yira ni sebiye shera fana bi yamara fana di ko ne yoro en ko na bi tla ou bien na ka bi fere ko aka fere edi mo folo ne se make tientala miya tientalo ye parce que afiri kanga yira dawo asani ka fo ko ambe yoro fere sama mumbina ko ne samba chama nana ngabi ke mo folo minna ka fo sanikala mimbe ka fo ko obi bla benye o tientala wuru di folo ne tientala do be no ko ka bisa sa shera ko o de be o de bolo ko droit de préemption o de kanga o de droit de do balo ko droit de préférence donc ale de na be sanna abi yale de la folo na le sera ka sa e ba sa donc abi to e bolo donc il faut so connait atna fere mais ne seti ya ka sa aya toru jawale toru ni dalmaka kabako akatla aya na se ka tlani ayira ka foko na ne douter no sesa abi se ne furo sesa na rokabo abi se ka tla beta birela mais ni duro sesa na se ka tla ni tla to fo tala donc jawale mbeka afiri donc na afiri la sesa donc wori bi tla tienta lo no konje tienta bon no konje monsieur le président ajaranye ko sebe wati koni sabakoro eguna ko sebe mais am afrika min don yoro la bara num belajene ni abe laban ya fo chomna la dawbe hal samunu me ka bolisenga ikoko sariya mu kon okoro obe be ne kelema bo ala donc dine fana ma classera mun fe sarabe jeno ne kelema bo ala mais ni akera ntogena bemakala fo akera anga di sarama saraka critique anu nyogonche ni juge critique est-ce que juge rebe a chain cla qui sigi ko cla nyona wanma abade ma werema bon et tasoro a do be no lubi bana folo o lubi ben ka fo ni fin ayen de karsamo par exemple ni ndu ayen de commander de musamo ni ignora ayen de fatmata mo donc ignora ayen ni Mohamed mo donc ou batlo no ka papier kala nous nana sisa o la sisa jiba fo jibi nidu mo jiba homologué ka nidu u ka bengamo o ben mais a chaman be ni no ne bemakala ne tienta ba dona fe minganga tien minganga tla nous o fana dona jibi papier ko bedla aka cha jiba bla kata notaire de fait notaire fait non ko lu bla o lu ka atla o notaire a chaman be ke jibi kirli ke kay aka kirin comme nana aba fo bo ñeni notaire yira men notaire yamaria o ka atla donc abisura ka to o fene non comme ça o besoin ka atla maintenant tlain fana wat tlain konna abitla to godi est-ce que abina classe la maka est-ce que abina tla to sheraka parce que o wara fana na mo bi non soro la surtout chenu muso islam shara ni ajati mine chebi mi soro o muso tani kona flade autrement dit cheta tlanche bi di muso de mo bon c'est ça fengo beka mo chamambo akilika il passe atimi islamere
olu b'a fɔ ko ni m'u ɲininka ko u bɛ diinɛ de mun u b'a fɔ k'u bɛ diinɛ la k'u bɛ silamɛ diinɛ na mais ni ko a ka tila silamɛ diinɛ kan olu b'a ye k'a fɔ n'a tilala o kan olu tɛna caman sɔrɔ u tɛ sɔn donc ko fɔ a ka tila tubabu sariya in kan parce que tubabu sariya la u bɛ cɛ ni muso bɛɛ bila sen kelen de kan si tɛ ta ti cɛ n'a cɛ ta ye maintenant n'a bɛnna min kan n'a ma bɛn aya sariya ko min tubabu sariya ko min aya o yamara de bɛ di mais n'a bɛnna kan ko ka tila silamɛ sariya kan n'a taa notaire fɛ yen notaire b'a tila o kan mais n'a ma bɛn ou bien n'a bɛnna kan ko ka dilan tubabu sariya ta kan n'a taa notaire fɛ yen notaire fana b'a tila o cogoya la en tout cas notaire tɛ mɔgɔ si diyagoya k'a fɔ ko n b'a tila nin cogoya la ne tribunal ye min fɔ a ka ca ala fɛ a caman bɛ yen u bɛ bɛn o kan mais ne bɛn ma k'a kan aya tribunal ko sariya de ko tubabu sariya in de bɛ sanfɛ baara bɛ k'o de kan. a diyara n ye monsieur le président ka jamukan kuncɛ bita ka bita kuncɛ e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin waati jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. bon ne bɛ se ka ladilikan min fɔ tiɲɛ t'a an ka jamana in kɔnɔ souvent n'i yɛrɛ ye u bɛ taa kɛlɛ mun kala i yɛrɛ bɛ minnu y'a la i yɛrɛ min juge a tuma dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ i k'a sa i kana fɛn t'i kɔfɛ tellement que a gɛlɛya ka bon jamana a gɛlɛya ka bon parce que mɔgɔw nata bonyana donc bɛɛ ko fɛn donc a bɛ caman bɛ yen a bɛna kɛ sitanɛba de ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon bamananw ko ten ko fɛn min tɔgɔ ko tiɲɛ ko o kɔrɔ k'a tiɲɛna de o donc n'i y'i miiri o la min y'a ɲini k'a sɔrɔ aya o yɛrɛ tɛ yen a bɛ na e min bɛ k'i boli k'a kɔfɛ don dɔ la fɛ i yɛrɛ fana tɛna kɛ donc ne bɛ min ɲini mɔgɔ fɛ u ka sabali bon min fana fɔ jugew fana ɲɛna o fana an ka baara la il faut que mɔgɔw fana parce que caman bɛ o bɛ na o tɛ fɛn caman kalama la caman bɛ o fana bɛ na ni dusu de donc fo olu fana an fana ka temps ta ka fɛn dɔw bɛ yen ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'u dusu mada pour que u kana taa tiɲɛni don parce que fɛn bɛɛ kɔfɛ balima de bɛ to yen nɔ donc ne bɛ fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna o y'o yɔrɔ de ye u ka sabali tiɲɛ a tiɲɛna de parce que a tigi banna donc fɛn kɔfɛ adamadenya de bɛ yen donc mɔgɔ kɔni ka adamadenya tiɲɛ k'a fɔ ko fɛn kama ne bɛ ladilikan min bɛ yen k'o fɔ o y'o ye. a diyara n ye monsieur le président i ni cɛ ni baraji kulubali n'ala sɔnna waati wɛrɛ an na hakilina ninnu ta ka sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ ka étude ka dɔw k'a la walasa k'a walawala. o la an b'a fɔ ne de tun ye an garisɛgɛ ye bi ni Sariya Blon kɔnɔ an n'an ka maa welelen monsieur Kɔkɛ Kulubali président du tribunal de grande instance de Kulukoro an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ka masala min kan o de tun ye nin la procédure judiciaire de la succession au Mali an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o la sariya ye mun de fɔ tiɲɛ tila la hakili la bamanankan na aw ye a caman de faamu bi mais a da sera min fana ma ni o ye notaire ye notaire ka tilacogo ka kɛ ni juge ka laɲini ye notaire b'a tila cogo min na fo ka taa se silamɛya ko a kɛ cogo min na ni ala sɔnna don dɔ nataw la an fana na ni o siran ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta faamu o yɔrɔ la juge ka baara ka se k'a nɔgɔya bolo o faamuya ko nalima la bi maa caman bɛ yen nɔ ni u b'a fɛ k'o yɔrɔ in fana dɔn an b'o layiru taw ye don dɔ nataw la an na o walawala o la monsieur le président an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn jamukan in a daminɛ na an ka radio so la la voix du citoyen fo ka na se Cherifla TV ma ale kɔni bolo bɛ an kɔrɔ a la walasa ka se ka jamanadenw k'u kunnafoni k'u bilasira u ka sariyaw o dɔnni na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an b'a fɔ ala ka jamana in ala k'a diya ala k'a basigi a ka mɛn waati wɛrɛ.